kama bo dugutigi den ye k'i kunda kogo la k'o lajɛ kunungo kun ye juin kalo tile 7 ye juin kalo tile 7 san 2021 fanga bolo yɛlɛmana anw ka jamana ale kɔnɔna na min ye sɔrɔdasiw ye olu minnu ye fanga ta utu kalo tile 18 kalo 9 kɔfɛ u y'a yira sa ko fanga tun bɛ minnu bolo jamanakuntigiya ni premier ministeriya k'olu k'u jɛngɛ min ye sɔrɔdasiw yɛrɛ ye minnu ye fanga daraki in kɛ u yɛrɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la sangani senfɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Asimi Goyita ye ko k'ale sugandi o la a so ale nalen ta ka bila sa ale ko ka kuma di malidenw ma koyi malidenw bɛ se ka kuma sɔrɔ cogo min na ka ɲɛfɔli kɛ jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen u y'o sigi ko assise nationale ale laɲini tun ye mun ye sɛbɛn ka se ka sɔrɔ furancɛla fanga yɛrɛ bɛ sinsin min kan ka fɔ ko jamanadenw y'o yira baara ka se ka kɛ n'o ye o ANR min kɛra fala ye o nana wolo mun na juillet kalo san 2023 sariya sunba kura Mali ye o sɔrɔ min ye mara kɛcogo 14 na n'a bɛ fɔ o ma ko 4ème république an donna o kɔnɔ a y'a to politiki ko ta na sira fɛ mara yɛrɛ kama bɔli ni mara sigili sen kan o ka se ka falen an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa bi Mali kɔnɔ min ye marabolo 19 ani district kelen n'o ye Bamakɔ ye o bɛ yen cercle 159 de b'an ka jamana kɔnɔ min ye arrondissement ye olu bɛ taa 466 la commune 815 o fana senfɛ min ye sariya ko ta na sira fɛ sariya taabolo sira kura n'o ye nominali ko ta na sira ye n'a fɔ ma sa ko code pénal code procédure pénale sigi kɛra o kan k'o lawara kurakuraya tuguni o hukumu kɔnɔna sa cɛ ni cɛ ka jɛ muso ni muso ka jɛ Mali ko k'ale ka jamana ka ya k'o ti bɛn wa o tɛ kɛ wa o tɛna jɛ tɛna kɛ n'o ye sariya in ye sinsin o kan min ye dugukolo ko ka se ka don bɛrɛ la fana Asimi tile la u ye fɛɛrɛ sigi sen kan sa k'a fɔ ma ko cadastre numérique k'o sigi titre foncier olu bɛ se ka lakɔlɔsi cogo di an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ wulikajɔ ni cɛsiri wolomasiri tabaw ka gun kan ɲɔgɔndanw ka olu kɛ jɛlenya ni tilennenya la basigi ni lafiya k'o don ni baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye pacte de croissance ye k'o sigi sen kan min ye bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn n'o ye charte nationale o fana sigira sen kan a yira sa k'a fɔ ko nin waleya bɛɛ lajɛlen na ɲɛsin kɛra min ma kosɛbɛ Asimi tilela fala ye o ye wolomasiri tabaw ka gun kan n'a ye n'i y'a jateminɛ wulikajɔ ani minɛnw sanniw ko a bɛ se ka sobaw jɔ o kɛra wolomasiri tabaw ye armée ale ka kankuraw caman jɔra caman baara bɛ sen na min ye jamana musaka ye o bɛ ka don o la so 4 o fana kan ka jɔ wolomasiri tabaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Katikaw olu fɛ yen min ye maaw ɲɛjɔyɔrɔ ye dɔgɔtɔrɔso belebele a fɔ ma ko 4ème génération o bɛ ka jɔ Banankɔrɔkaw fɛ yen musée de l'armée ka taa fara armée yɛrɛ bɛ se ka ye cogo min na min ye jamana kɔnɔna na o baaraw fana sigira sen kan sɔrɔdasiya k'a don ba la k'a bɔ degun na min ye sɔrɔdasiw ka hakɛw ye k'olu sigi sen kan furancɛla fanga maaw y'u ɲɛsin o ma minɛn caman sanna wulikajɔ ni cɛsiri o kɔni kɛra min ye sɔrɔdasi sugu bɛɛ lajɛlen ye i ye douanier ye o i ye eaux et forêts ye o i ye policier o donbolo ni minɛnw kɔni ɲinina ka di olu ma yaasa u bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min na maa ni ɲɔgɔn dɛmɛ kɛrɛfɛla fana na fala ye min ye wolomasiri tabaw ye halisa maa minnu bɛ yen ni olu y'u denw ye olu kun taara kabini Burama tile k'a fɔ ko ka olu kɛ pipi de la nation ye n'o ye forobafalaw ye bi na min ye forobafalaw ye fala ye e ko polisiw ni sɔrɔdasiw ni gendarmew dɔrɔn den b'a la wa maa bɛ yen n'i ye degun sɔrɔ jamana kɔnɔ jamana ko ka ɲɛjɔyɔrɔ k'i la den a fitinin fa ka taa se san 18 ma jamana b'a ta ka musakaw don a la yaasa a bɛ se ka bɔ a yɛrɛ la cogo min na jamanakuntigi ale ye so jɔ n'o musaka ye musaka min n'o bɔra ale yɛrɛ ka dɛmɛ wari kɔnɔna na sabula a yirala k'a fɔ ko min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye don min na a bɛ fanga ta a ko sa ko min ye ale ka musaka tilancɛ 2 o na ta ka don maaw ni na hinɛni na ani ka jamanadenw k'olu dɛmɛ o la sa forage 600 o sera ka jɔ Mali fan caman fɛ dɔgɔtɔrɔso caman bɛ Mali kɔnɔna na min ye panneau solaire sera ka sigi o la waati ni waati donbolo ni dumuni ni balo bɛ ta ka di maaw ma min ye farikolo ɲɛnajɛlaw fana ye olu fana y'o niyɔrɔ sɔrɔ ko in na ko ye fala ye sabula bi min ye Mali jamana kɔnɔna na denmisɛnnin minnu bɛ yen n'a fɔra ma ko intelligence artificielle olu tɔgɔla so robotigi o fana baaraw bɛ sen na lycée ni université olu fana baaraw bɛ sen na wulikajɔ ni cɛsiri an ka ndolatikɔrɔ terrain kɔrɔ minnu bɛ yen ka se ka olu lakurakuraya u y'o baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan Bamakɔ ya 26 mars n'o y'a sɔrɔ Modibo Keyita bɛ baara la o ma ban fɔlɔ Mamadu Konate ni Wɛnsɛn ndolati terrain min tɔgɔ dalen Salifu Keyita la Katikaw fɛ yen ka taa se Segu ndolati terrain Sikaso Kayi ani Moti ninnu bɛɛ lajɛlen lakurakurara jamanakuntigi ka san 5 in kɔnɔna na o la sa min ye FIFA ye
ale ko diɲɛ ndulatanw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ndulatitɛrɛnw kɔnɔna na sɔrɔko ta nasira fɛ jamana ɲɛmaaw u ye sanu ale ni dugujukɔrɔ nafaw o sɛbɛnkura sigi sen kan yaasa dɔ bɛ se ka fara jamana sɔrɔ kan cogo min na o yɛlɛma min donna sa o y'a to sa dugudenw yɛrɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ cogo min na a fɔ masa ko contenu local k'o bayɛlɛma k'o kɛ hakɛ min kɛmɛ sirada la jamana arena 35 ta o n'a ka tunɔkan dunɔ tɔw tɛ kelen ye min ye dugujukɔrɔ nafako ta nasira fɛ lithium bɔyɔrɔ 2 o dilanna an ka jamana kɔnɔ bibi na o bɛ jamana kɛ ɲɛjɔyɔrɔ ye o fana dugujukɔrɔ nafa in fana bɔli la baara min bɛ sɔrɔ o la tilennenya ni danaya ni laadiriya kɔnɔna na Mali yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ maa minnu filɛ ka lithium bɔyɔrɔ in dilan nin ye u k'u hakili to togodalamaw la maa minnu bɛ yen n'olu kan ka baara kɛ nin ko in hukumu kɔnɔna na k'u kana ɲinɛ olu fana kɔ dugudenw fana ka se ka nɔnfɔn bɔ a ko la u y'u sinsin o kan jamana ɲɛmaaw ma da o ma u y'a yira sa ko sanu yɛrɛ ka se ka k'an ta ye sanu bɔyɔrɔ ka se ka k'an ta ye an ka se ka nafa sɔrɔ an ka sanu na f'a ka ko ka jɛya o ko ka jɛ hukumu kɔnɔna na sa sanu dilayɔrɔ fana sigira sen kan n'o ye sanukoyɔrɔ ye a yira sa k'a fɔ ko sanukoyɔrɔ kɔni o bɛ tɔni 200 a bɛ o de ko san ale kɔnɔna na min ye baara belebelebaw ye olu bɛ senna halisa jamana ɲɛmaaw fɛ ka kɛ ni furancɛla fanga ye o de la sa denmisɛnnin minnu bɛ yen bi n'olu tun ye falatɔw ye olu ɲɛjɔyɔrɔ baaraw u y'olu sigi sen kan jamana ɲɛmaaw y'a yira fana k'a fɔ ko min ye nin baaraba ninnu ye o tɛ se ka kɛ ten cogo la fo min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka sigi sen kan lakɔlɔsiliw ka k'a la jateminɛw ka k'a la sabula a nana ye k'a fɔ waati ni waati anw ka jamana kɔnɔ yan waleya minnu bɛ fɔ a n'u timɛliw tɛ se ka jan ɲɔgɔn na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigira sen kan sa yaasa dunkojugu ni yuruguyurugu kɛlɛli o bɛ se ka kunbɛn cogo min na min ye jamana ɲɛmaaw ye u y'o fɛɛrɛ min sigi sen kan u y'a kɛ cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na sa yaasa min ye jamanadenw ye olu ka hakɛ bɛ se ka dafa cogo min fala ye nin bɛɛ la ko halisa maliyɛnw bolo b'u kunna ka kule dɛ sabula kuran o kɛlen tɛ maaw sago ye layidu taara k'a fɔ ko kuran yɔrɔ dɔw bɛ dilan halisa ko o kuma tɛ ka fɔ kuran ba sigilen tɛ taji fana tɛ sɔrɔ min ye jamana ɲɛmaaw ye maaw mago b'u la kɛnɛ minnu ka fala ye n'o ye malidenw labɛnni ye ka malidenw dilan ka maaw bila sira kan ka sariyaw bato min mana fɔ ka k'a kɛcogo la ko o yɔrɔ kɔnɔna majɛ caman bɛ yen ɲɛmaaw yɛrɛ olu yɛrɛ yen tɛ jalatigɛ kɛnɛw kan min ye laadiriya ni tilennenya ni baara kɛcogo ɲuman ye o majɛ bɛ maa dɔw la bi bi na ɲɛmaaya kalifalen don maa minnu na o la sa jamana yɛrɛ tun ye kuntilennaba 3 min ta maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka a bɛna lawaleya cogo di n'o ye an yɛrɛ ka k'an yɛrɛ ta ye an k'an cɛ siri an ka faso ka k'an ta ye an k'an cɛ siri an hakilinaw ye min olu ka lawaleya min ye jamanadenw ye olu sago ka ɲini kuranko ani jiko ka taa se jamanadenw yɛrɛ ka taa ni ka seginw ma siraba ka ko o degun kɔni bɛ furancɛla fanga la kosɛbɛ min ye Mali kɔnɔ bi siraba belebeleba caman bɛ yen olu kɔni tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ o la sa jamanakuntigi ko ale kɔni ye sira dɔw boloda min ye Katita ni Kulukoro sira ye o bɛ o la nka o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ fala ye ko ka bɔ Kayi kana Bamakɔ ko kataba 4 don dɛ an yɛrɛ ye maaw ta ya olu yɛrɛ y'a fɔ an ɲɛna ko sira da ye Bamakɔ ni Buguni ani Bamakɔ ni Segu ye ko n'o tɛ k'a tɔ bɛ kɔni samiyaji nata in ko ɲɛmaaw k'u hakili t'o la san 5 in kɔnɔna maa minnu y'u tɛgɛ nɔ ko in na kosɛbɛ a bɛ se k'a fɔ ko o ye farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ye olu ka sow u ka baarakɛyɔrɔw u ka labɛnw kɛyɔrɔw olu caman dilanna an ka jamana kɔnɔ min ye cɛsiri ni wulikajɔ sira ka kɛ o la jamana fana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ baaraw ta nasira fana fɛ wulikajɔ ni baaraw sira ka kɛ o fana ko hukumu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi IEC Mali ye o ɲɛmaaya min ta furancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye Général Asimi ye a sera ka baarabaw kɛ IEC ale hukumu kɔnɔna na a ka san 1 kɔnɔna na kolomasiri tabaw maa 1000 k'olu fara ɲɔgɔn kan ka se k'olu sigi sen kan min ye kunnafonidiso k'o sigi n'o ye tele ni arajo ye jɔnjɔn k'o sɔrɔ passeport ni carte biométrique ale ni IMU k'o sɔrɔ IEC tɔgɔ la min ye IEC yɛrɛ dulonmaw ye k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan gɛlɛya n'a ta bɛɛ a yirala sa k'a fɔ ko IEC yɛrɛ y'a to bi jamana ninnu u yɛrɛ ka se ka bonya u ka hakilila ko dɔn min ye Asimi ye ale ye baara min kɛ o ko hukumu kɔnɔna na k'o fana kan ka fo k'o waleɲuman dɔn jamanakuntigi gɛlɛya ko ta na sira fɛ fala ye sinsin bɛ ka kɛ min ka hali bi o ye tajiko in ye sabula ale maritaba barika ka bon kosɛbɛ o la sa ko min ye jamana in kɔnɔna na fala ye baara bɛ di maa minnu ma danaya bɛ da maa minnu kan jamana ɲɛmaaw b'u bolo ɲɛsin maa minnu ma ko fulu fana ka wuli k'u jɔ u k'u cɛ siri sabula maa kelen o ye hakilina kelen ye maa kelen o ye miiriya kelen ye maa kelen o ye fɛɛrɛ kelen ye dɛmɛbaa minnu bɛ fara a kan minnu welelen don k'u ka n'a dɛmɛ
u k'a dɔn k'a fɔ ko bi ko a bɛɛ lajɛlen juru bɛ u yɛrɛ de la. N'i kɛra ministre kolo ye Fala ye, maaw b'a fɔ ma ko k'i to ministre la, i ma se ka foyi kɛ. N'i kɛra directeur kolo ye, maaw b'a fɔ ma ko i ma se ka foyi kɛ. Nka n'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛna, a bɛ fɔ ko jamanakuntigi min tun bɛ yen k'o de tun tɛ baara kɛ. O la ɲɛmɔgɔw ka to k'u kun jigin Fala ye kuma dɔw la, ka dugumana lajɛ baaraw bɛ cogo jumɛn na, kow bɛ cogo jumɛn na, mun kalifalen don maaw la u bɛ k'a kɛ cogo di, wulikajɔ ni cɛsiri ka se ka kɛ yaasa jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ min ye furancɛla fanga yɛrɛ nakunba yɛrɛ ye, yɛlɛmaba minnu fɔra a kana da dalafɔli ma, a ka ye waleyaw la, jamanadenw hakilina ye o de ye. Sɔgɔmada in na an ye min salo jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka kiimɛli la, ani an yɛrɛ ka farankan ka kɛ ni Asimi ka san 5 ye Fala ye, o de ye nin ye, a jatɔw e n'olu yira maaw la ye.